Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nasikia emission mandi sampai na emission damna masih zina rasulna mai. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima qadara wal qadir lima sabaqa. Nasr al-haqq bil wal hadi ila siratil mustaqim qadrihi al-qadara wa azim. Ile masih zina rasulna mai na sallallahu wa fana bafu. Ani angasaboni ma no Right, na yung pala kasulin mga kalega. Na drala ko ang punala ko. Nakasuna mga asilin do ang ora ka naga. Ay group ka Friday. Nakasuna mga na nga do Friday ko no. Abe niya masigi kay variya chani musupera jidi. Ang tratama na yung nakasuna mga masigila pa malibala. Kuku beba ano na. Kaya mo fala kuka. Mebo ka mo ko na puni. Nakasuna mo ko sili fa na gune do. Ami dono kunguru ni mundo. Nafila la ambiba ko fo mo nyana nya ka ke to la ka chana fe ala bi soro do di mo bisera yera sutra ni muyi nala ni krasa na mo amna boko kuna fo na de di mo ko mo bish ala sona ma antale bare ay ko do kiri no bo adama dia toujours ni do fo mo to ni ko ro fende o ni family la jarabi ka ko ro ni ay chen bala bisera di ambalma islamo mo Wala minga bara kono fen sabaje na do bara kono nala sona mani mo goti mun kalama o do fen sabaje meli we bana belangari nasiji nangwale mo to bana belangari bon bana man nakila chugo ni sala kan nashi ngone soro jiri sabade bi no ye gala jiri temfla ani zaban kele ani jun kele o de bi ka ibi jija ko duru mi ko duru bon amana ga chugo bana mana juga cukup ni ya kan nala sana mo juga fo na ofne ba bo bana bata se o sen juga mo mo no jara bien dala lo bisa kana to taala to ko fa ni na flo bara mi kam je sirai mo fa na ben dona le chunyo kono na nya le fa na bo ba se ni gele be ya to sa o ko ni no so ro fa bi na shin de kila fla bi kam ke ka do to bi kam shi do kala Kacana fa ala bina ni grase ke mun ba to ko shi kono na saka vide bo ko fa mun na do abo akon na sa ko mu bulla bagi mo ko ni ya mara kan fa wajinya ko ni ti do ko la mo ko mun la jarabi ska adama dia fa do de ka do ka ko dondo be mun tabi o no la hara mana ko ro mana me ti nya kele ko o de ka ko be ka la jarabi ka chen do ka sura ka ke mo ayo bola bagi ko do dabna nga de ko ro na la na bagi na besoro mo bi ko do mo ko do tisa se me la bagi barala iwara antale ya yem ko chama mbi na la salamo iwar durante bi mo ko chama tunga fe ka chala fe mo bi ko chama ba ti mo soro ko ka de so ka warchi ko aya de te tunga la we chama me baraga so tukudi to iwara ra bas ke yoram me bi ko mo re so ware ra ka chani ga soro mambo ra ka chala fe iba itse ki ra polo kuma ta ga fo ki bisu mo ko ni suma parce que an ra bola shen fola la re kile joli re kile mo wa kono na ay mun de penser se wa bi se bani ko ta hola jawra sa kono ko chama mbo de kama o fo ngabola ba ke bi hamde fala ni ga so soro le mo soro le ka jo ka chala fe ni ani sa ka ya no ko ala bi suma ro ji suma mo be no ala bi bo mina to magulu koka o bagi fana o be no o ase anga mi ma baramo ala salamo ni mo ko fana o ta fana sa kono ala bina sababu do jimo ase bulu 70 mo o jugo na shi ka se anga safina ni cha fran no barano no bebe atubula ka se to lo flo mo an flele ganzan bo groupe ko fana na toujours abe fo mo nyana ni be fa kay la groupe ka ni wole li kay to ko ni kan numéro de sebe o de be bara no ya mo le ni o ka dra bi kitro bi ajouter ale ko ne ka wari e wa kilinde o na la sana mo kuna fon di de do ko di jama ko ka o bi amina na flam di o ti na fla ora yo to ko fla di o mo mana gela e mo ko ka o no de fo ko bi ka ko bla mo ro mo a dola yera ka selji tay ka do ala nya ba bela wala de be ngani adon wa ala fana de ko ni ale de fa fela ale ba no ga yi e bi do so kona de bi do ko flaga o suratu no alam nya sara kai ala salam alayka la yudi surande ko fa suratul ikhlas sila ka be sen na ni ko bien wulu la wulu wasaka do ko flala
bon ni kilalo la I bi soli kɛ soli manija yani ka soli daminɛ I bi asafurulayi de kɛ toujours n y'o de da I bi mukɔrɔbu de fa ka bɔ adamaden ka hakɛw la ni kilalo la I bi sɔrɔ ka fɔ asafurula la hawla wala quwwata illa billahil azim wa atubu ilayhi asafurula la hawla wala quwwata illa billahil azim wa atubu ilayhi I bɛ nin kɛ kɔlɔsiɲɛ 1,111 y'a faamu kungun gɛlɛyalen don I la e ka nin fɔ k'i hami jira Ala la bon yani k'o kɛ n balimakɛ I b'i jija ou bien n balimamuso I bɛ bougie den kelen de ɲini bougie I bɛ adama de caya kan I b'i ka hami de fɔ a la n'Ala sɔnna a ma I b'i ka hami fɔ a la ni yelen sɔrɔ I nafolo ko kan I b'i ka hami sɔrɔ a la I bɛ baara min kɛ Ala ka mɔgɔ ci ma minnu kɔnɔjɛlen don minnu bɛ se ka sɔrɔ d'i ma I b'o de hami fɔ I bɛ bougie de mɛnɛ I bɛ sɔrɔ ka yani bougie ka ban I k'i jija ni nafila min fɔlen filɛ nin ye I k'a kɛ ni dumila ka su saba a ka ca Ala fɛ kɔni I y'a kɛ kun min kama I seko ye fɛn min ye ni dugu jɛra I b'a sarakati ni ye nin fana kɛ kungo o kungo la mun an bɛ tɛ se ka bonya nin mɔ I mana nin kɛ kungo o kungo la Ala fana b'a ka masaya jira I la o yɔrɔ de la parce que toujours ale ye kun faya kun de I y'a faamu n'ale ko mun ka kɛ dɔrɔn jɔn se t'o la quoi toujours an bɛ bɔ ka nin fɛn ninnu di mɔgɔw ma dɔɔni na dɔɔni min bɛ yen ni nafila don bɛɛ bɛ se ka mun k'i yɛrɛ bon gɛrɛsɛgɛ ko kun ka fana mɔgɔ minnu gɛrɛsɛgɛ ɲagaminen don an bɛna jiri den dɔgɔnimani di jiri fɔlɔ-fɔlɔ an b'o di jiri jumɛn de kan o ye jiri bɛɛ I bi yaala furakuru I mana fura fɛn fɛn sɔrɔ k'i k'a sɔrɔ sira kan I b'o den 2 ɲini o kɔfɛ I bi mɛzɛn den 2 ɲini o kɔfɛ zaba den 2 I b'a laban ni sunsunifin ye Ala sɔnna ma balimakɛ n balimamuso I k'i ka gɛrɛsɛgɛ ko danni ka bɛn nin kɛ I kɔ a la siɲɛ 7 n'o kɛ k'Ala bɛna suma dɔ d'i ma suma min bɛ yen nɔ I b'i tɔɔrɔ ko mun kɔnɔ dekun na Ala bɛna se ka o nɔgɔya I ye y'a faamu parce que nafila damadamani fayida de kuma an da kɔnɔ ani an ye fɛn minnu kɛ ani bonya ma segi ka da Ivoirien kulo kan Ala sɔnna ma an kɔni ɲuman donna Mali la baasi foyi t'an na n'Ala ni kira sɔnna ma wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu